Malikono ani maliko kan ka fo ka walinyuma do ka bene bin tene doya février clé fla samba fla ni wonu gordo dogokun damine jemukan o clé gale fana do dali masabe fo o min ka yamaruna kala tika kono dogokun kura injoto do anyana ne ka nyine affaire dogokun afur ko nyuma ala ko di ni na obedi ma ala ka here jidi ka ben ani kilien sabati ka anga jufa o sewa ko griya Jirimuso. Samaira. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kuyati. Nse rasira. Kon bashitela. Bashitena. Kirina kagoro. Bashitela. Kirina kaye. Allah. Ayifula. Foto be woyo. Kirina kaye ayifula Samaira. Kini sene. Mba. Nse. Kon bashitela. Bashifute. De mayado. Bashifutula. Atun bana ajibo mebide. Bikoni. Chana binu. Me alhamdulillah fo. Binu kunte kile. Ka barka da Allah. Me dali masade fo. Awo. Lala binu kunte kile. Kosebe. Ale bi ka fola ke segere. Amina ya rabbi Samaira. Aiwa Samaira jarani. Kifu. Kala me baje kulu fana fo. To ya kile na maliko na maliko ka. Fen sokoli no chef la télé jabaran nan sanga in konnana. Ambu fo ku barka da ka fo uma flifeu ni uga jabaran so mandide ni o chef la TV. Ubu ku ga jamuga mandide nyamadani o soko madono e jamuga mbe irula ya saka siku kuna fonia anika nisondia fana da uma kuna foni ufana kofe ama fonu ku bismillah ni andun kan soko madaina. Lala kuyati ateseka fuga temaninga wani ne ya foto ko nyimai wa donga asabati me nyo bela jine yo ka foli soro jeri muso fana ya ka foli soro bawo ma do ye nyininga ka fo do furaje temene jeri muso maye ne ko do be ngana o shimanja o manchana Samaira ko do be tengene soro akawu ayo to soro la muso fare kumandala kosabe nyo fo ya ko boro do o nga Samaira mamu ne nyininga like o makami songo dima chenre la ma fu ko murali ni soko de beje musula wa o yera ba sira parce que kon e ka absence nye tumakan hunte ka mbe odo mashi ma soro ka sheso ngondi ma o madi awa kan mo joto la dongo la mama fe ngoni yaro ko ni nyini nga ki do nga awa nyangmane ka orange mono numéro de tunume ola yaro tekla ko di ai ato de muso na nyara bentani fili fala ha Allah Lala gati la mise kata yaf mabala nege ekoloshi otibu munu ngoni ni ukabara beme ka nege ka fajuru ni ka akoloshi lala kuyate ko foko wali ni mado dibla bara ke bawdo ola donganu o tezara yi lala kuyate anga fuguru boda badala ango boda la jona de turumi ni yodi ina ka do malafili kosabe na nyo fini fana eni ne amenyo so da ko mala sona bebe tezara premier amo minga soro ka singana chendo amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bébé ni nene bara ni Afrique bé ni nene ni infusé ka jikala ka ke teka unene tiens là mon père me gâte mais ani mbo kundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye te ko jaro te zara te o ka te de abi sambi saba bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin de y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen yakili ko a la a bilenma o a jɛma o nin de ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna bulu diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna bulu tiɲɛ ye ala tezara
Lala Kuyate. Ayiwa Samira. Ntega Blaki son. Manyumaya tede. Ayi. Ni wete zara gali. Odo. Kase ko furu. Chendo. Yasa anga se ka farfunu soro jamukan konnana. Anyo fokan mbaw nyana ya. Yasa ka kile journée ka se ka jaybulu. Ni sogolen to produit zara wala. Keren ni ala ka te zara. Surtout. Lala Kuyate sungolo mi ni abala ka senzen ka do. Kosebe. Ne ni jabi ka tiga ka bam. Ne ka furu dimbe ka wuli. Adam ne bal damne. Parce que ni ne ame ko sungolo be ka suro do ne ka furu. Wa e wara ye mi fo nyina Samira imo mea. Ko nyina ko furu dimi to ka sunu. Ko baraji ka bone. John Ofo. Yo fo. Lala. John Ofo. Wanda do ko furu dimi to ni to ta baraji keme. Furu dimi to mana sunina. E ta keme fladi. Eni jong manoka ngus eno ga nyai made ki la donia ngus ngolo baraji tellement sungolo kabo ni ma fli don mo yemi mfanye ko ala era de ba sebe ala era de be e janto ola yalo mani mat data do do to bina mfula fu ngula onu to nyodongo yi wan no mi do onu to sebola wan no mi do ga furdu ngolo mene kwa I debrouiller iga su furdu mi nga nyina baraji ga bone ningara na akolage aywa dala sera den sungolo to atoye pango kele anenye wawa koni na gete akuma mafo kuma ne kuma shima bula sira ga bande ne kori aywa abin kori ayana donche furu abi cicatriser okuma na la sona baji jeli be kene dodo ko sebe la gete angata aywa Samira na te zara kun folo mi hali bi ga se ga farfoni soro ani ka kanu mako ni sondia am tanga clip du jour folo la ni we amnata sawadugo ko kira fasa ala kana fana baraka amina ya rabbi ay wa mu nyama da ka soro ka singana o bebe Silamelu
Lala Kuyate. Ayiwa bidai. Lala Kulubali. Lala Kuyate bɛɛ ye kelen ye. Samaira sɔgɔmada joona in na ko a safurula k'i da fili la. Ko di dɛ. Awɔ. Wa da fili. Lala Kuyate. N'a b'o cogo la. Kosɛbɛ. An na jɛmukan ni ka taa a jɔnjan fɛ. N'Ala sɔnna. Kunnafoni bala. E ko waati dɔ ma se wa. Waati dɔ sera Samaira an bɛ kunnafoni bala dayɛlɛ. N'an ye kunnafoni bala dayɛlɛ Samaira i n'a fɔ ladala kula an b'a kɛ cogo min na an bɛ jamana walanba ta ni o ye histoire ye. Tiɲɛ don. Awɔ. Lala Kuyate. I y'a fɔ cogo min na fasiri gafe o ko ni o sɛbɛn kɔrɔ kuma mɛn. Kosɛbɛ. O la min bɛ tali kɛ jamana ka fasiri la ni o de ye histoire ye. Awɔ. Lala Kuyate Sulemani Sidibe a ye fasiri kɛ. A ko di. N'a ka di Lala Kuyate i bɛ tigɛ da ni k'a warawara. Ayiwa. N'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate. Min bɛ tali kɛ Mali jamana n'a ka di ye an ka jamana tɛmɛni a n'a kisili la. N bɛ deli k'a fɔ i ye sibiri ka ja tolu nɔngɔn ye. Lala Kuyate kelen an tɛ diɲɛ a kɔ. Kosɛbɛ. O dokumu kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw. Lala Kuyate ko o ko ni o taara o kɔngɔn fa kɛlɛkɛminɛ kɔrɔ la ko kura. Ayiwa. Lala Kuyate kabini sibiri don tɛmɛnen ye min donna ba Maliba o fa ba. Kosɛbɛ. Lala Kuyate a ko sibiri don ne deli k'a fɔ i ye denw bɔmɛ ɲɔgɔn fɛ nka a kɔnɔna ko tɛ kelen ye. Ayi kelen tɛ dɛ. A ko Lala Kuyate sibiri don kɛra nisɔndiyaba don ye min fɔ i ye ba Maliba kɔnɔ. Kosɛbɛ. Ka sababuya kɛ Lala Kuyate maa minnu bɛ sira da fɛ olu kɔni caman serela a kan k'a fɔ kɛlɛkɛminɛnw caman kɔni b'a la ka Bamako dugu cɛ ci k'o kun da kan Sunjata kan Katikaw fɛ yen. A ko Lala Kuyate kɛlɛkɛminɛ ninnu a ko n'a ka di ye a fɔ diɲɛ laban kɛlɛkɛminɛnw don. Kosɛbɛ. A ko o ko minnu ma ko blindé lourd. Ayiwa. Lala Kuyate lance missile ko lance missile. Lance missile. Aw ko drone. Ayiwa. Lala Kuyate o ni o ɲɔgɔnnaw minnu kɔni Lala Kuyate ni yeko kelen don. Olu ko o caman ko ne farala ɲɔgɔn kan jamana ɲɛmaaw fɛ Lala Kuyate ka se ka salo kanu faso Mali kɔnɔna na. A ko n'i ye a ta k'a lajɛ Lala Kuyate nin kɔni bɛ a yira hali bi k'a yira k'a fɔ les femmes montent en puissance Mali jamana kɔnɔna na. A ko Lala Kuyate ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ. A ko bawo kuma ni kuma kɛlɛkɛminɛn kɔrɔ de kɔni ne b'a la ta ka na ne faso Mali kɔnɔ. Lala Kuyate walasa ka se ka na faso Maliba ne k'a taga ne k'a kisi. A ko nin bɛ seerelakaw ne kɛ ka ɲɛsin ɲɛfama b'a la global fawɛrɛ progrès mɔgɔw ka baara ma o ye min kɛ ka bɛn ni sanba fɛn mɔgɔ ni wɔɔrɔ ye ka yira k'a fɔ ko zone UEMOA kɔnɔ ko Mali jamana wolomasiri tabaw ko anw de kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma dan ye. Yadɔ. O don. Ayiwa. Lala Kuyate. Samaira ye kunnafoni duman ye. O don dɛ. A ko sibiri don tɛmɛnen. Kosɛbɛ. A ko Lala Kuyate kɛlɛkɛminɛnw caman ko ni o sɛnsɛnnen. Ayiwa. Wolomasiri tabaw ka lakanakulu dɔw fɛ. Ni o ye escorte ye. Lala Kuyate o caman ko ni donna faso Mali kɔnɔ. Ka Bamako dugu ni k'a cɛci ka kun da Katikan. Kosɛbɛ. Lala Kuyate a kɛra yafama b'a la tare ye. A ko maa caman ko ni ɲɛ dara a kan. N y'a fɔ ye cogo min na blindéw b'a la. O b'a la. A ko Lala Kuyate ko ma ko blindé de combat. A ko des lanceurs de missiles. A ko Lala Kuyate des pièces d'artillerie lourdes. A ko des canaux d'obus, des véhicules de reconnaissance Lala Kuyate. Des derniers cris. Ayiwa. Lala Kuyate. Samaira kana bɛɛ fɔ sa. A ko ninnu caman de farala ɲɔgɔn kan. Jamana ɲɛmaaw fɛ. Ayiwa. Général d'armée Assimi Goïta. N'a ka gouvernement. Kosɛbɛ. Lala Kuyate walasa ka se ka nana an ka faso Mali kɔnɔ. Jango ka se ka lakana ni k'a sabati. A ko jugu dɔw kɔni kɔnɔboli olu minɛ ka ban. Yadɔ. Bawo Lala Kuyate a ma dogo maa la. Ayi. A ko a dontɔ a kun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ. Kosɛbɛ. Lala Kuyate o la ko ni jamana jugu minnu kɔni bɛ yen. Ni Lala Kuyate u bɛ o yɛrɛ fɛ. U ka marifaw bila u ka fara jamana kɔnɔdenw kan. Lala Kuyate an ka faso Mali ni k'a dilan. Sulemani Sidibe ale da y'a fasɛnɛ min salo ka bɔ histoire kɔnɔ. Ka sanga n'u ka bibɔli. Ayiwa Samaira. Ne. Kunnafoni duman tɛ tɛmɛ nin kan. Ko di. Barika d'a kan kɛlɛ tɛ se ka kɛ ni kɛlɛkɛminɛn tɛ. O tɛ se ka kɛ dɛ. N'a yira k'a fɔ k'an ka jamana hali bi an bɛ ka kɛlɛkɛminɛn kuraw sɔrɔ. O don. Minnu nafa ka bon sebaaya sɔrɔli la. Tiɲɛ don. An b'an ka ɲɛmaaw fo o la. O don. K'a fɔ halisa Ala k'u fanga se. O siga t'o la. Ayiwa Samaira. Ne. N'an ye histoire bila. O la an bɛ indépendant ta. Kanabila don. Indépendant kumara jumɛn kan sɔgɔmada in na. Lala Kuyate sɛgɛsi Babi. Ayiwa. Ne ye kanabila ne k'a jaso. U ko di. A ko ni n y'a ta Saka Tarawele a ka kalamukala a ye nɔbila kɛ dɛ. A ko an ka taa Bamako Korofina Nord. Korofina Nord. O tɛ anw ye wa. O y'aw ka parti ye dɛ. O y'aw sigiɲɔgɔnw ye. Lala Kuyate. A ko yen. Kosɛbɛ. Ba polisilaka minnu bɛ olu ye wele bila maa fila mɔ. Lala Kuyate maramafɛn cɛjugu de tun bɛ o bolo. Nkɛ.
Aïwa. Lala Kuyate. Ako ba polisilakaw ka kunafoni so. O ye cellule de communication de la police nationale ye. Ako kibarien okoni oye ajenze. Ka yira ka fo Lala Kuyate min be tali ke yaf mabala marama fente jugu dola. Okomi ma Lala Kuyate une arme à feu de fabrication artisanale. Ka fara des munitions au munitions marfakiseo ako ulu ko ni sor Lala Kuyate ma do bulu Lala Kuyate sigana ma do ako Lala Kuyate asola mamunu bulu klo nyelejo ako maflo to o betal ke mina ode BCI na o domene mi ode jagiye sampi saba ani sabado ako fena o GT samwa anikili ako Lala Kuyate kuna fono kumfolo ya ira kafo mi betal ke yef mabala mafla nunu ngoni ako sigana ma do ba o siga kun keme ula kafo uba fagata biro do kan magasin do kanu o besoin industriel konana ako Lala Kuyate o siga tigala ni atagalage marfami ngoni ni o pisole ni ako abena fo okuma fagata o kabara kene ko jigida o pisole leka ako onno ngoni fe Lala Kuyate e ba polisidakaw be kurofina arrondissement kono no isije mu koroyi Lala Kuyate aye olu koni nakadiye afo commissaire principal de police Edu Keta anaka chedo Lala Kuyate vera kondale o kulo kan o koni o wula o yuli ka jo sabati Lala Kuyate ni kalaba kata tiga da mafla nu kangami Lala Kuyate o wira ya yira kafo o jaki toyi ko te ma kroye ko baw o toro koni Lala Kuyate kuma ne kuma olu o toro koni be fo fenchamana madama marma fe marali ko o toro be ola Lala Kuyate ko ne tiga da o kan ma faga bara minge o masika ke commissaire principal Edu Keta o be kurefina commissaire kuna ko ni akanu sunyo yira ka fulita ka nyeshi aka chedo ma albi Lala Kuyate ka yira ka fo ko anga je ka do ke olu ye jango bara mini o be ola aka anga siga atonobo Aïwa sama amata kay kaw fi ay am me kuru fina do amata kay kaw fi fo sama ma mate zara mi nganya mo mi de ko ko do no fana bi nyere la yaro aywa sa fi mo furdum de be suzane ni anta tay kay kaw fi wa ni kuma na do furdum be wuli yaro okay aywa sama era sungalo sebali ne kuma ra furdum be wuli ala ka nyina ndai la tiga bol mandama Lala Kuyate ko se amata kay ba jabati donda kele ani boda kele ako oyewele bla chogoroba doma sambiolo vla ani kele ani ajenyo sambishege ani fla awuni o mogotane kele mbonyonko Lala Kuyate munu ngoni ni ukobara kumbe menyana minima fe o jagolima ako Lala Kuyate chogoroba min kodo ako asigora obe me dialama Lala Kuyate oyi kaye de maraka fo doye ako Lala Kuyate atoka ode ye BCI ako Lala Kuyate abesun de kono kele na bladu ma chama be ajiga ka fo Lala Kuyate abibulla bara odeke ako odisa tigara ma ko be ka fene o fena yi ko ja chogoroba Lala Kuyate akabara ode ye nyina minima fe o jagoliye ako ka beni jambe ko kele mo wolo vla temeneyi niganye tanu kono don wati ako Lala Kuyate somkera ala odisa tigala wulu masiri tabaw nakadi polisilakaw ka ba jabati Lala Kuyate commissaire principal kumara na ka chedo ka fara akaberi manyama abe jaraka okoni uwula kataya mabala bo chogoroba nyi utara so Lala Kuyate nyina minima fe o drogi chambre indien ka fara comprimé de tramaking 200 grammes lu kuma bulu Lala Kuyate onongo ni fe o yitiga bla amo Lala Kuyate aye ajenyugo animi be jejugo na ode ye ide o shi sambishege ane flado Lala Kuyate onongo ni fe o ye okoni tiga ke okuye nika obla o yerenya ko ke woro panye Lala Kuyate umada uma jejugo la baye nyonchoro yo ula bana ka yira ka fon ankelente mata na kele wala bunyonko ulu ye ulu mogo togo mana okara mata ane sababu nyonko yi okoni ubla de no salo katana o yekiri la mogo nyokoro Lala Kuyate olumi kaka onada o mala sona samera ane mi salo ka bukana bla kono kasana be boli aywa samera atete meninga amtanya fa alibi nai indépendant bla ana nouvelle horizon ana jasso écoute wa awo o nyata nai nouvelle horizon ta samera o so kamara na kumambe la hala admenga nyeda kura ako ngata kono war ka ofi Lala Kuyate enene anda zera maya ako anga wazade Mahamadou Awa Gazama ako Lala Kuyate akume bulula kono war jamana kono wa Lala Kuyate anda zera maya ako akakiru na manya kafo abaro kono kumesena Lala Kuyate niye ataleke amanya mingo akera uji ako juma do ankoro ni jamais que le club bisabayi ako akiri koni ajala tigala betaleke Mahamadou Awa Gazama aleka koma ako Lala Kuyate ye ako kono war ka ka kiri tigala o ye sansaba kaso ngami ko 3 ans de prison ferme ani sefa wari million duru Lala Kuyate o jara kitara kabi aka
Samaira la kuyate ala kan kisi gere gere ni atagalage ako kiri jabi konu bora kabi ako maître Mamadou Ismaël Konaté ne de ye aka soronan dolaye ako ne aye ayira kafo chena jongo ala ako kiri atiga chugo ajugiyara ako na manya kafo la kuyate ko yingone akera ni chugola ako sansaba de tara kada Mamadou Awa Gassama kun ako anoke kasola ko banane ani nyonche nga kila kalaba kasefa wore million duru ko boko da fiena ako la kuyate ama dondro mare ako Mamadou Awa Gassama ako sansaba be abulutugu asenga na ye ko wala jamana konna na blila la kuyate okay haywa interdiction d'entrer sur le territoire ivoirien durant 3 ans. Lala kuyate ako niye atagalage ako Ismaël Konaté kafola odeye akaso landoyi ako ale konoblo ni manga se ni mabli ako ba Mamadou Awa Gassama ako akunjora akafili koro ako ba mono fo ko fendo be sama jalaki bo ko te were chekungo ko Mamadou Awa Gassama ko akunga yara ka fo ko chena kuma min bora aleda ako fala arege fala kono bi de tigara aleda fe ako kuma protocole ako akumanga fode ko nkala na kwete na manya ka fo afora ko ale ko be atiga fada akone ka ya fadelike ako jote ala wa ajombe ala kui ko wako ale kun fe o fole ko obe wasake na kuyate kiri tiga yela ko ka ale bi ka yira ka fo na kuyate ko sansa batara ka da Mamadou Awa Gassama kun ko ke kaso datugo te prison ferme akla ka 7 million duru sara sansa batugo akla ka kono jama tiga Gassama na ako okone ojugambe ako ko ga klemu ambe ulubu ko alibi parce que mi metalike appel là ne ka o bara boloda dema konti ali de ya fasira ami salo ka bon nouvelle horizon kono ngala kuyete e bunya bala Samaira ki ko kuma do ale ti chaya ay kana chaya ka do o ke doro ni nyinte da ala ka jisma ke ko fay to esega yego so kele la Samaira kuna funu na sra fa halibi soir de Bamako ami soir de Bamako ta nyata Bamako ulate lala kuyete ne clé sumana bamano ko mako ula lala kuyete ni ngone kini koyi ako ambala ko do ako la kuyate une femme d'une trentaine d'années ako sambisa bonyongo afle kata ay refli deuxième ponati la kuyate Samaira nyame ni mfal kluire amenoyi la kuyate ako munekera ako kamana gankodo ako janvier kalo klebi saba anikeli la kuyate na kadi jumanshu kaduje sibirila ako samba fam anu woro la kuyate mako ne kamana gando turati Bamako deuxième pont au sanfe ako la kuyate ka sababu yake musulaka do la kuyate ale na mene abula sagini ye abulu kana o seme babula ne ke yere fli yak ma bala 3e poko no Samaira mu ya blala lala kuyate mu ya blala ulu de nyiningali ye lala kuyate alibi amala ka mununke ako lala kuyate mashima ke ala ka donga fo munay musalaka imbla ninkelila ako ngami metalike deuxième arrondissement police la kaula ulu ko ninkeme ka yaf mabala sega nundu la ula saka sega do munay ke me sababu ka musalaka imbla ni kokolo inkelila ako nige kenya mungone kelo watiri ako nike wala jugi akera ako lala kuyate musalaka ako kibara ko folo yira ka fo lala kuyate ako ni na fo nega kenya mungoni kilo wati asiera bada ya fanfe abena fo anara muto taxi de la la kuyete kana akabulla sakini niko oseme babulu ya fanfe la kuyete okona na telefono ani aka manjogo do be osagani nkono akona la kuyete onongo ni fe akona ayi kariba kono la kuyete na manya ka fo shuku ngora akona la kuyete makoni masika ke ala ni kasika balu akonga la kuyete kibara ko fula yira ka fo musula kamino abena fo atogo be ana ajamu oye bawoyi sambi saba ani woro bonyonko ko adela ka furuke nga bi aka furu okun tebula bule furu kun sara ko dengelembe abulu abena fo adaga yoro ode kati mali buguye dala kuyati abena fo do ya yira ka fo akonu watla bayna ko de chara ya mabala ana baga yogoma ako elle aurait traversé des difficultés psychologiques et aurait déjà tenté par le passé de mettre fin à ses jours atunya la nyini wati temenuna ka yere fa ko nga signongo ye abali la kuyati ka chama koke ko bo kuma ne kuma degu ani kamana ga okorofo de be fo muso infe ka chaya ko nga bena fo ndu la kuyati akoni bora mawnyina ma watara ayra fli bakono Samaira aku akera masibai akera wi aiwa ala deli ala kan kisi yere faga dusu ala kan odu mashi kono yere fa shu o to mone bore amage to anga to anga nye boba na ni yere fa ala kwete eni mele wotna siga kuma ke etarakaba amanoko kodi ai anga to anga kuma kene aiwa Samaira ne belaw akosebe kuna fonu na sra fa ana ni ekoyi odi lezeku ambota wele awo
ukodi lala wele nyata ako ngata Bamako yera marakafo gale kono ako mi metale ke gestion de la mairie de la commune 1 la mairie ako un nous dit qui secoue les certitudes. Un rapport récent a révélé l'ampleur d'irrégularité financière de la commune 1 du district de Bamako. Il a été établi que la période 2022 à juin 2025 a été marquée par des manquements graves dans la gestion administrative et budgétaire. Nazara Kante ako ka damina samba fla ani mugoni fla kana bla juin kalo samba fla ani mugoni duru la ako vérificateur général ka gafe do yagira ka fo ako Bamako yere mara ka fo gali nala ko yate ni mara chogo jugute fla yi ako kelen keme akono nala ko yate nala ni okolo mako gestion administrative et budgétaire ako nala ko yate ako des manquements graves dans la gestion administrative et budgétaire. Le montant cumulé des égalités a été évalué à 331 506 133 francs CFA. Lala kuyati ako million keme saba anuko ayeme kafo ode lukoni lala kuyati akoni amara chojuya ode tasra umadon kada mine isamba fla ani mugoni fla kana bla samba fla ani mugoni duru juin kalula lala kuyati Bamako yere mara kafo gale okonana ako rapport du vérificateur général ako lala kuyati akabaro bulanya foto mena 2022 2023 2024 and 2025 deka ako ode tigala akoni manala oui ayira ka fola ko temi betale ke Bamako yera mara ka fo galela ako aujourd'hui il est devenu ako la commune est la municipalité de la commune est devenue l'antichambre de la délinquance financière où le népotisme, l'irresponsabilité et la confusion entre biens publics et intérêts privés semblent érigés en mode de gouvernance. Nazarakando, akona la kuyati, akoniye atralage, ako gafe konya yira ka fomi betaleke yurugu, ako marachogo jugu, akona la kuyati onyo sebe koronya mebi, ako yira marakafo gale konana, ako nakadiye afo nindua, akona la kuyati walma yere kunsoro, walma neta ore nyonya me kateme yef mabala yira marakafo demana kono donta kanala kuyati, ako à la mairie de la commune industrie de Bamako, ako le désordre n'est plus une dérive passagère, il est devenu un système, une culture, presque une doctrine de gestion. Ako niye atralage, ako marako jugu dala kuyati mate sika fo alibi dala kuyati ko adonondu, kunga mabesika fo ko ako ne anyos bokoro nyame Bamako yele maraka fo gale ko nana, ako dala kuyati marachugu administrative ani musaka ko financière, ako dala kuyati kateme oka, ako de l'octroi indemnité induit pour un montant total de 20 498 000 francs CFA, kanabla au nom à reversement des frais de célébration de mariage à la régie et de recettes de la commune pour un montant total de 194 134 800 francs CFA. Akola la kuyati ni atagalage ako tromonyo do ko no okeme ka jalatike akoda la kote tromonyo nunu okeme ka foto mena akacha ako ngala la kuyati abela jene kuma kelinu ako ni atagalage la kuyati abe mana minka udeye tromonyo teme tugoyi nakadiye afo okanga do mi federa kuyati abena fo ate do dafe wala manala kuyati tromonyo be do do fe otenye fo mawyi akoda la kuyati amanga tawro mena abetai ako meri munu beke ako tromonyo do kanga seka na blayaf mabala ira merkafo uwagane kono ako dala kuyate ulu tromonyo utala kana ako dala kuyate appui direct de l'amélioration des rendements scolaires pour un montant total de 74 millions, plus de 74 millions. La kuyate munu kanga taka di école suma jango ukasika jirwa ko dala kuyate ulu musaka kodo oko umadu dafe et la réception par le comptable matière de contrat partiellement exécuté pour un montant total de 1 950 000 francs CFA. Dala kuyate kafara obela jeneka akoni ata kalage commission de réception d'un marché partiel exécuté par un montant total de 618 983 francs CFA et la non-justification de la distribution du sucre pour un montant de 13 millions, de plus de 13 millions. A cause de ce fana, la kuyatini attaque à la guerre au Kuma Bala. A cause de Tromonio do fana bora au Kunkoro. A cause de la kuyatu de 7 millions ta année ça va bonne Angola. A cause de la kuyate kafra transfert il y a Mamou Beke. A cause Moussaka do fana au Kunkoro. La kuyate mine à Massa Jalatige. A cause 9 400 000 francs CFA. A cause de la kuyate kafra au camp. A cause des paiements fictifs des frais d'électricité. A cause Kororo do Afroko Ulu Salala pour un montant de plus de 17 millions de francs
CFA a ko dara kuyate nunu bla jene farle nyonka a ko abita jobi mina o de 331 506 133 francs CFA bonko yera maraka fo gale konana a ko mi ko ni akara musagaye adonda madon dara kuyate mo ko bala ka nyonga nyiniga e musangare ale de ya fasiri abe mi ko o de ye les échos wele o ka page flana abode kono dara kuyate ni mo ko makobala e ba sore mo mi asebe o de M Sangare aywa flage ka Sangare o Samaira macha mantenna ka siga boku la fun balango am ta kabakula aywa ka ma ko ma begna ladi Samaira maka poko na kama mama wonde abe fam lala beti kabako ame bi fasiri bala ka kun chenu uyi ako ameta kenyeba ako nantara kenyeba ameta mogo ya fara ako nantara mogo ya fara ako dara ko te mani yi ako mala bodike ako sefa wari wa woro kunkoro ako mado fa nke tabal banku lala kuyati ako ngata mugo fara ako nike wani akera kabeni jave klo kilitano kononton ye ako kenyeba o cercle kono ako mi ni ma kumesi ga fo akera balmaya bonoya ye ako dala kuyati ole la bana ni kasaradi la ako kaso bo ke mi ye kabeni jave klo kilitano kononton temene ye ako neganye kononton wati ala mahina fasir masisugola ale sambi nane ani duru ako ale ka barabe damafia de kono abe dugumina ode golaye ako abora aka dugula kata bo akuze jime bolongana de akalmeke ye mogo ya fara la kuyete oni kenyeba che kilometri sabado akuda la kuyete na manya kafo atarabo miye ode Sulemani Keta yi ode akalmeke yi ko oye sambinane ani sansaba yi ako tele fato ne ko fe kalme flan no obora ka sigidala ngenye tanana wati la kuyete katemeni balma baru yi to ga akara fama ye la kuyete akara fama ye obara ka tesigi la kuyete katoka te ni ko furu ni katoka baroke akonga maobe somina la kwete la kwete oyaye ka fo kunga abala kaduru akonda la kwete bamana ko kuma do kuni ye dunu ko ngolo batoyi na afratote ablatodu akonda la kwete kuma ko ni abala ka chaya mafanu nyonche kalma fulani nyonche la kwete amanya mingo ja ubala ka kuma wa woro de kunka mami ngoni mbora akadugula nu oye fasirima yi kana abo akanma kai yi nu oye Sulemani yi fasirima de ko aleka wa woro be Sulemani Keta ina no oye akanmake yi ko aleka bagan gensara o kanka ke oye la ko ete abena fa o manyo fam o tromonyon kola o le labana o bulu la ko ete bonole ako Sulemani Keta mabe so mina ni o akoni bala kamurudo ta akoro ka yaf mabala fasir masisugo akona bara lage ni kamuru ni ka ado ka bo ni ka tanisiki akanmake kono barako la ko ete ako oke minge kanmake no oye fasirima yi ale kulula ni ki da julila ada julila Sulemani Keta aye sabara bo ka wula kono na mere police la ka o kibara dale ulu kuluka ulu kun tara fambe ke yaf mabala o seno yi j'avais que le klimwa o tiga da Sulemani Keta kan kle binane anodru bunyon ko kenyeba che o ye amene ka tiga ke akuyi ka ke wuru panya ye ka bla onye ka salo kanane aye kenyeba la ko yete do bala ko foko amangene do koko akungulu ya famba fa ka che ani na ke ya ko ni akume frakali la bamako ya ko ayere kun ko umame ko kadala ko yete mi ngoni be ala abebi ya fuma bala kitla mo gonye koro mi ye abla ala Sulemani na onyefo la ko yete mi kanka da akan na da akan bugu jara ale de ye afasiri la ko yete abe kabako kono ka beni o kan bidere to boli ni mami makobe ala ni ye kabako soro ina ato soro o kono ni ansola ka mi so nyonga o de benani ma Samaira kifu ki barkada atete meninga kodi amajigi aka fokan mbaga oni sanga inkonna ube jabaran sokoro bo we famia so bi kuna funiko atabulu la o nga segana fiabo ko mana yoro ko mosulku kana diai o ana segna tanga technicien famfe Musa Traoré GMT o amta segana fiabo fitina ka tezara deuxième mi ka soro ka segna du jem kan ngoro kubra ine tezara di ka kenya ani lafiya sabati bela jeli farkolo la akadi ko jugu Namibia gɛrɛ baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya
ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de Zara. n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛ sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannen ye. Lala Kuyate ola ko in goni a gɛlɛya dɔɔni nka waati la ko don kosɛbɛ an tɛ bitimɛ caya bilen an ka don b'a welelen kɛnɛ sɔrɔ kuma da materiya la kosɛbɛ an ka tɛmɛ ni baro waati kɔni tɔ ta mɛ waati korona baara n'a cogoya don o ye tiɲɛ nka n'a gɛrɛsɛgɛ kɛra min ye an n'a o sɔrɔ k'o lasa n'Ala sɔnna n balimakɛ e ni ɲankuma e tɔgɔ ni jamu ne kɔrɔ don a kɛ Karim Bagayogo ne tɔgɔ tɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna kɔrɔ don a kɛ Karim Bagayogo nka tɔgɔ tɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna ayiwa o faamuna Samaira e m'a tɔgɔ mɛn yɔrɔ a banna a ko k'a tɔgɔ tɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna an b'a minɛ ten awɔ ayiwa Samaira k'a fɔ kanubagaw ɲɛna i n'a fɔ u bɔra k'a ye cogo min na sisan kɔrɔ don a kɛ Karim Bagayogo ale de b'an bolo sɔgɔmada in na kumaso kɔnɔna na waati hali n'o y'a sɔrɔ ale taara dɔɔni ka sanga ni baara n'a kɛcogo ye Karimu yɛrɛ bɔyɔrɔ ka se aw ka jan fɔ Maribugu la moto fana o ye dugu kun de i y'a dɔn moto ko fana o ma kɛ sababa ye sira la ko moto tiɲɛna sira la k'a bila sira la nka kuma ko fɔta b'an ka hakili de b'a dafa dɔɔni min mana kɛ Karimu bolo bi an n'o lase kanubagaw ma an b'a jigiya k'a fɔ u bɛ faamuya sɔrɔ a la awɔ kɔrɔdɔya Karimu Bagayogo tɔgɔ tɛ fɔ maa ye an b'i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ Karimu e yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na ne bɛ bɔ Sikaso mais ne ka commune ye Zanfɛrɛbugu ye n yɛrɛ ka village yɛrɛ n yɛrɛ ka bɔ dugu yɛrɛ ye Zanfɛrɛbugu ye Zanfɛrɛbugu o bɛ Sikaso de awɔ Karimu e yɛrɛ kɔni o kumana e ye kalan kɛ wa awɔ ne ye dɔɔni ne ye kalan kɛ awɔ e ye kalan sugu jumɛn kɛ ne ye français de kɛ ka taa premièrement ne la ka defu sɔrɔ 2021 donc ka bac sɔrɔ 2024 i bac sɔrɔ awɔ ah bon n fana bɛ conservatoire la e bɛ conservatoire la conservatoire Bala Faseke lala mais nin don fini ye Karim na dɛ bɛɛ n'i ta tɛ wa bɛɛ n'i ta don mais mun e ka nin fɔ tan ne ka nin bɛ tan dɛ ne mun ye Karim bolo ni ye ladala fɔli dɔ de ye Sɛnɛfɔw fɛ yen nɔ a bɛ siya caman fɛ kɔrɔdɔw fɛ yen nɔ awɔ e k'a yugu ka taa ne ka lajɛ o don Samaira mais mun de ye Karim yɛrɛ ɲɛfajɔrɔ bɛ kɔrɔdɔya ma sisan ne tantin dɔ tun bɛ yen nɔ ne b'a fɔ a ma ko ne ba ne tɛnɛmuso yɛrɛ de don donc o kunnafɛn de tun b'ale la donc o taara n'a ye ni kunnafɛn y'a sɔrɔ ka taa f'an ka du kɔnɔ an ka bulonda la a bɛ bɔ cɛlasigi la ka taa f'an bulonda la ne mɔkɛ b'a gɛn ko kɔrɔdɔya t'ale bɔnsɔn na kunnafɛn t'ale bɔnsɔn na donc a fana k'o la ko bana nan'a sɔrɔ k'a tɔɔrɔ ka ɲagata k'a bila donc a y'a fɔ ne mɔkɛ ɲɛna don min na o nana sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a yira k'a fɔ ko ni kɔrɔdɔya kɔnɔ yabara nin parce que nin y'ale ta de ne yɛrɛ ta b'a la ale ta b'a la parce que ne bɛ se k'a fɔ ne bɛ fa tiɲɛ ba tiɲɛ de la donc ko ni o sera ka kɔnɔni ɲini d'a ma dɔrɔn k'a ka bana bɛɛ ban donc ko a y'a fɔ cogo min na ko o de don k'a ka bɔkolo n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na k'a bɔkolo sɔn donc o dira don min na a wulila ka taama banaw banna a kalila ko n'a sɔrɔ ale ye kɔrɔdɔya nin ta kɛnɛ ma yen nɔ cɛlasigi la yen nɔ kɔrɔdɔya wɛrɛ tɛ bɔ ale bulonda la ko mais n'a sɔrɔ ale y'a ta so ale ko an ka bulonda bɛɛ kɔrɔdɔya surtout an yɛrɛ mɔkɛ a n'a denw n'a mɔdenw bɛɛ o ma tɛmɛ o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ma wolo dɛ a ma tɛmɛ kalo ye dama dama kan dɔrɔn kunnafɛn tora k'an ka sokɔnɔmɔgɔw an ka muso minnu furula an tanti minnu furula yɔrɔ wɛrɛ ntɛnɛmuso kunnafɛn tora k'olu bin ka na f'an ka so kɔnɔ donc olu ta fana na a yirala k'a fɔ ko ka kɔrɔdɔya kɔnɔniw ɲini ka d'o ma ko n'olu kɛra dɔrɔn olu ka tɔɔrɔ bɛ ban donc o kɛlen min kɛ ne mɔkɛ a denw bɛɛ o sina ka
ka kɛ kɔrɔdɔ ye donc ni kɔrɔdɔ kɔnɔ ni tɛ min na dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ a ka diɲɛlatigɛ ko fosi ma dafa donc ne fana ta nana kɛ n fitinin n bɛ dɔnkiliw da donc kɔrɔdɔ dɔw nana an fɛ yen nɔ olu nana ne ye k'a fɔ ne mɔkɛ ɲɛna ko nin ye kɔrɔdɔ yɛrɛ de ye k'a ka ne ka kɔnɔ ni ne ka laadaw lakili donc ne mɔkɛ m'a don fila la a fana lakili a y'a lakili e ko k'e tun bɛ dɔnkili da awɔ ne tun bɛ dɔnkili da dɔnkili dɔn dala la nin ye ne jigi de ye e b'a da ale b'a lamɛn ne kɔni ta ye tigɛ fɔ da ok an ka taa n'anw bɛ bamanankan a ka nege mɔ kan an ka taa ten meje pikoi okoi aje kalaje ave kokoi aje maje pikoi okoi aje javaji kunam akao okoi ajo maje pikoi okoi aje maje ave kokoi aje baje pikoi okoi aje shoburu baji munam akao okoi aje na mota kwa yini na ko ni kan kwena na awa aji kunam akao okoi aje basebu teme na ko ni sho awa aji kunam akao okoi aje wo watin for na wo ti yana ni mama ni ya watin for na wo ti yana ni ko patara no sensana na padara na bichere na pipu we yana ara ni ya ko ni ya kama Samara nanga siraga nazi jale bere wa Samara ni manda me bire chela Samara ne sirfo kan ete ni me ali te kan ni me ni me ni don se nkadi ibodo chelo chela tete me ni abura ka minfo awo ne ya me yado nyame apom ai ina no free awo gunu ni nyote kordo karim kosabe chena yana le ajara ni ko wallahi ngandara ko te nirola an fara nan kan fara kan ba kuloka karimu bebbo mamari bugula kanaya awo moto ne ya bla wallahi alisa moto maso note jemngai amuna fasi da bo ni manabi awo na kan ba ka don foko karimu ka bulu fe ne ya bla moto ko ni desera kosabe aiwa ko do karimu olu tote fo mai kuma ta kama de na o ka lage awo lage adle mai kosabe ko ya foto mina awo kuma te bafula mai kliba to da fa karimu bayo bara mi ne ebala yoro ateka eni ni ka kala ateka ke gɛlɛya ye e ka kalan bolo wa tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ ka gɛlɛya foyi lase ne ka kalan ma ni ne tɛrɛ tun ko ne bɛ ban nin baara ma ne tun dala la ne ka kalanko tun bɛ a tun tɛ kɛ ten bala ten e filɛ ka se yɔrɔ min na bi e ma dalen tun bɛ se ne tun tɛ se yen hali ni ne y'a fɔ maaw dɔw ɲɛna ko ne bɛ kɔrɔdɔya la ko ne bɛ ekɔli la o tɛ da la parce que u b'a fɔ ko nin fɛn fɛnkɛla e la dɔrɔn n'o ma laada la tile k'e tɛ se ka kɛ foyi ye ka diɲɛlatigɛ la donc ne t'a kunna ka dilan depuis ne fitinin bɛ ala fɔ ka ala barikada ka n ka buloda fɔ k'a barikada de bɛ ka kalan kɛ ni foyi t'a la ayiwa yɔrɔ la Samara a ma classe redoubler yado n bɛ fɛ ka ɲininkali min k'o la an y'a ye k'a fɔ a bɛ ka kalan min kɛ a da sera ma ko balafasigi conservatoire balafasigi an b'a dɔn k'a fɔ o ye seko ni dɔnko kalanyɔrɔba ye Mali kɔnɔ bon Karim yɛrɛ depuis a fitinin a ye seko ni dɔnko ta tiɲɛ ye du kɔnɔ donc an bɛ fɛ k'a dɔn a ye amélioration jumɛn i ka kalan a ye yɛlɛma jumɛn don i ka kɔrɔdɔgɔya baara la ɲɛtaga sabatili sira fɛ quoi ok o yɔrɔ la n bɛ se ka yɔrɔ min fɔ o yɔrɔ la ayi parce que ne filɛ nin ye ne tun kɔrɔdɔya yɛrɛ domaine kɔnɔ ne tun bɛ dɔnkiliw da mais i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔw la ne tun tɛ dɔnkili bila yɔrɔ n'a ta yɔrɔ ninnu dɔn mais depuis ne taara conservatoire la an bɛ to ka kan la travailler donc o kɔnɔna na sisan ne yɛrɛ b'a senti ne yɛrɛ la k'a fɔ n ko dɔ farala ne ka dɔnkilida kan kan k'a sɔrɔ fura tɛ parce que conservatoire la yen nɔ o b'aw ladege dɔnkilida cogo ɲuman na ka ɲa fɛn wɛrɛ bɛ yen dɛ mais ne bɛ ka je suis vocaliste ne bɛ ka dɔnkili de dege donc o kɔnɔna na ne b'a fɔ n ko caman farala ne ka dɔnkili ko kan o yɔrɔ la yen surtout ne ka bamanan dɔnkiliw yaro i bɛ bamanan dɔnkili fana da ni nin sɛnɛfɔ dɔnkili tɛ kelen bamanan dɔnkili dɔɔnin da an k'o lajɛ kɔnɔni naleya ne nana gɔnma da baro la sikaso kɔnɔni naleya ne nana wula da baro la kɔnɔni na ye kɔnɔ zara awolo la ɲalo la
Andi ko bila caya yaro ni mo ko be karimuna e kan numéro fo karim donc nega orange numéro 75 47 58 59 50 karim 75 47 58 59 Maltel 68 71 34 30 Sigoka 68 71 34 30 mais c'est carrément yoro en nale boko mo ko be wala ta koyon ni de unu kewa awo e bonu ke awo ne nale boko ne be koyon me de unu ke be koyon folu ke ni ko orchestre comme ne a fo chukuma ne be conservatoire la mais ni fana ko an were ka balance ne fo balance ma beke ma sumu ke ma de ma folu ke me fol cham ni sama era sala ga musu flana furu sera bi wele awo wele awo ta chana fo bala fo awo ko le babla amna flana ndama awo amna flana ndama ali ma ta fo la ko le bala ko ga flana ne ko fana daga ciere kare awo ni fana ta sera kare na ka samara teliala ni be bara konnana nyata ka ibode nyini karim yere ka la nyini jume sisa ka bara ngono ya sai ka sira nyata ka soro alibi ne la nyini mi ne akadine kanu bago mo minu ko ne re ka shine fo kan dongli kado lui ko surtout ko ne be shine fo ya genre ne be korodo a dongli uda ka faranga nga moderne nga parce que mega orchestre o est moderne donc akadine de me bago kané de me doni je ne faut que te kané kokorma do doni kokorma do kané de me clipu ko ni son ko ani ko chama wero foli minen ko o chama se ga nyata ka sore ka ar kono chugumi o ere de ne famuna ne ye doro abina ke jigi anga fayina shagare la yado ne era bulu ngodo adonto ko di de awo mais eni fayina shaga ay baraka nyon fa ça na para fatwa ai si ça ne reflet ne te chaka do ambe koni shine foy ne bi se ka fo ne ka faya de besama parce que ale be bo fanyena ne be bo zanfere mais depuis ne fitini ne dona korodo ya la dora chaka tunga ne toro ne ba ka morceau da ni ne ya ka morceau da ali ne ka tutob ni ne ka fin kontu ka mo ba fo ko Karim ke ya de ne ya ne ba fo ngone ba yugo chaka esan no ade ya de cinéma ka lo fire donc do ba fo ko one kalan ka fe wa ne ma kalan foi ka fe no aka dunglu kanu kontu menena c'est ebisi ma kle jigini fayina chaka doglu kunguru dumen c'est ça mais aka tugu o fote alini tugu ibi tude oti mo wa kenalumai mo bi tu fa de jugu chawanza tugu ti mo kenalumai alini tugu ibi tude oti mo wa kenalumai mo bi tu fa de jugu chawanza oti mo wa kenalumai mo bi tu ta jugu chawi oti mo wa kenalumai mo bi tu samso jugu chawa ba tugu ti mo kenala to sigaso ka ula suru fikoni ibe duani mva aiwa na wanyana ka ula suru fikoni smayaza aina sha ya afo ko sayate matode dawla sayate matode funi chini ala sayama tode wala sayati na matode dawla ya sigaso ka ula suru fikoni te kuma dume magala ile toni son dawarina kasra ma komanza ko bena kuma ko bena wati ko sayabe na redu don kelembe obe ale da du ni dugu jate ko inkera wansa o ba ke do ina anza ko folke no beto kashidu lawi la me ba ko beto mi jugu de la wala na financial ismayanza ay ne bi ni jamba sisa yaro ba yo ma e bi sene bagame ne bi sene bagame ni me o ja akin shipirni wote kin shipirni o shani terde okay me ke na tiri ya pia ngamu ko ni jikar ana me yoro muni kashi chonwe je adike suko pinyina ke awo yi kalmla
suko shi papa tena ab magoni ke suko shi pia tena ab makole ke na mina pe donne we kalmana pipi ma mu yirimus na pi kongo pila wapi ma me yirimis na pe kongo pi ma me yiri mami mami encourager peut ma adna na museli ba mo eju la si ma bi ma encore sino fo na mo mi ala tan wa ko mi mo yana ncheke surtout men la yira ko parna ko sabe mi neje ma junko me le sebe tu ante demiseno kamara me sino fo kan la che ko pinantro wuri me na ko bina asata nya bin kan na pin wo vila ayi donc wuri morso ngata sino fo la amoya si mo kamja campagne puni pas d'une men no pira kia wa sidi marin mi chomla ke esa mo bil tanyela ayi dolela panin ke oni do mo mena chelena wala nan ko parna onye mo le meri nyu ko meri Unapirina mkona tanyati ngaran awi ena pijive ina yulu era mkona tanya mfire pima ujive ina pirina mkona tanya mfire hima ujive ina yulu era mkona tanya ngaran awi ena ujila jamti mate sifotani jamti mate matutan jamti mate manutani ninya evona desi le ya sayeta no chawa ina yun eran kona tanya gana tapi ma wubila tu yitan eran kona tanya wubina ma wubila no yitan eran kona tanya wufire pi ma wubila chipya tu chibote chibatu chipya pusunya pyanchi manu ngarinya yimo na desile na masine maya blita sine masinyeta sene le la pora sinkale ina yun eran kona tanya ma wubila ni koro fere ba foko chena foko ko bi makoro be ka dimzunu jalaki ko bi dimzunu ka mara chena ko me ke sige ko kunu mara me ke choma ko be ka bi dimzunu mara tewa ni chede folo mo fa do no kunye fai ko e fa balamuso kunye bai ko nga ko bi kote ko folo dimzunu kunye sigo masa o kere fa fa ki wolo fa wa foti ko ti wala wati sira na ne re ko ne be ke bi karamu ka manangeri awo ka do me yo dabne basi ne do ko sabe se ko ni ndamara mi ko ke alaka yirwa nala sora nala sora ula karum be se ka ga ne ju siradi ko sabe ne re be ntadibi yoro kabi ne de ga numero dum ay mi ne be ga numero fobi ni mi karim soro no ni soro no mo ko be karimula manager soro ne ke aka ga foli ke ni ba fa karim ne de demisendu be kala ne la abora so kana kala na ko sabe amma be de mena wallahi mo ko be ka karim demi ni ma karim soro ne re soro ko sabe abili na bo wa shala fa do be wele lelo shala fa wele nya be karim na so ko marena ni ne ka dawn ni on dame no ni nyo funa ngeni ko sabe abe kala na tuwa kala na o ma bali na ma flyer ba ma ko madwala aiwa karim janga deme usigle deme wati ba kasi karim ebe ka telephone sradi kasura ka ko fo ko cheti wow do ame jem kan ko che okay o yoro la yan ne ka telephone numéro di mail foli la sella mini jarama no ba foko korodo abora yaw jarawara foli bay ko sebe ko atamela kenen kaya nka foko sebe ni wala ani saka comédien o sina foka comédien bado donc nga orange numéro fleni 75 47 58 59 Malteli 68 71 34 30 aiwa ufamuna anga bijem ka kunche ko sabe ko watisira watisira aiwa samara ya fa chugumina anya fo ngu ani karim ba ko masiga nyogon soro juna jem kan kon na ko sababu yake la hala yawi nga an hakla ni wakati ni ke tanto kan bo ye famia soro karim ba ko ka baraka tukula o yaka temu vocalu fana me o ya do nga fo fana demsen do ataka ko mando donc mo horoba daga se ko noni o ya do nga fo nu ma ko stara karim ba ko ma
ɲɔgɔn o dengulu o ka taa cérémonie fɛn fɛn animé i kɛra sɛnɛfɛn wali i kɛra bamanan ye a b'a bɛɛ lajɛlen kɛ barika da kan a bɛ ka seko ni dɔnko kalan de kɛ a ɲɛdɔn b'a la donc k'a fɔ kanubagaw ye Karim ma a tɔmɔ ten a ye a sɔrɔ tiɲɛ wa a bɛ ka tila k'a ɲɛɲini fana ka se k'a sen da a kɔrɔw sen na nɔ na Karim Bagayogo an b'i fo i nana wele jaabi a diyara n ye k'a fɔ kanubagaw ye an fana b'an kan fara Karim kan ka bɛɛ lajɛlen k'a dɛmɛ min seko mana kɛ min ye n'a kɛra fɔlikɛ minɛn o a kɛra dɛmɛ sugu sugu ye min bɛ se k'a dɛmɛ a ka art kɔnɔ olu ka se k'a dɛmɛ yaasa a bɛ san sɔrɔ surtout moto ko yarɔ a bɛ bɔ Mamaribugu de la ka se dugu kɔnɔ conservatoire la a ka jan a bɔra Mamaribugu la bi kana Moribabugu la moto tiɲɛna siɲɛ 2 ayiwa kanubagaw tulo bɛ welekan na n b'a dɔn k'a fɔ jaabi ɲuman bɛ sɔrɔ o la sa n bɛ yɛrɛ ka kanubagaw yɛrɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn kun sigilen don Jabaranin kɔrɔ nin sanga in kɔnɔna na ka sɔgɔmadon jɛmukan ɲɛmada an b'u fo k'u barika da k'a fɔ nin de kɛra an seko n'a damayira ye bi jɛmukan kɔnɔ n'Ala ma basi kɛ sa n'a ye sini jira an na an na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen na nka n b'a dɔn yan'an k'an kɔ don Musa Tarawele GMT ale yɛrɛ ye sɛnɛfɔkɛ falen ye a yɛrɛ fɔlɔ tɛna dɛmɛ kɛ a bɛ dɛmɛ bara ne yɛrɛ ka numéro ne y'a fɛ cogo min na n dɔgɔnin don maa min b'a fɛ ka n dɔgɔnin dɛmɛ kosɛbɛ n'i ye ne yɛrɛ sɔrɔ Ala Kuyate i bɛ n dɔgɔnin sɔrɔ i y'a dɔn ne ka numéro 70 ayiwa 25 18 10 segin a kan 70 25 ayiwa 18 10 o ɲana 70 kosɛbɛ 25 18 10 kosɛbɛ o ye ne yɛrɛ ka numéro ye ni bi tɛ ne m'o diga ye nka di kun ye min ye o de ye n dɔgɔnin a sɛgɛnna seko ni dɔnko ka d'a ye Ala Kuyate n b'a fɛ k'a dɛmɛ seko ni damayira n'Ala sɔnna ni maa min b'a fɛ ka Karimu dɛmɛ n'i ye n yɛrɛ sɔrɔ Ala Kuyate n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲa ayiwa nɛgɛjuru sira bɛ ka sonné wa ayiwa a daminɛna dɔ na kɛ ka moto kelen di k'o di Karimu Ala ko ne Karimu fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ Ala Kuyate a nana n ka wele jaabi an bɛ dugawu k'a ye Ala k'a n'a kan kɔrɔ Ala k'a n'a kan kɔrɔ Ala Kuyate Ala k'a yiriwa Ala k'a s'a yɛrɛ kɔrɔ Ala Kuyate k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn waati dɔgɔyara ɲɔgɔn tɛ an ni Karimu kunna caman fɔ y'a dɔn nka dɔ wɛrɛ bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a jigiya k'a fɔ wele dan tɛ kɛ bi n'Ala sɔnna Ala Kuyate kosɛbɛ an bɛ kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu kun sigilen bɛ ka ɲɛmada jɛmukan fɛ an sera ka min fara ɲɔgɔn kan bɛn ni bi kuma ye bɛ nin ye sigi bɛ kɛ nin kan bi 23h30 ka taa bila fo 30 la sini 10h 11h e n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ kuran mana yan wala an b'a fɔ Karimu ye Ala ka sɛmara jira a fa ye sɛnɛfɔkan na kɛ a bilasira sɛnɛfɔkan na n ye un ja an bi tere yɔrɔ min an bɛ yɛrɛ tɛmɛ mu ko pa dɛ moi mi yɛrɛ misimpa mi an bɛ yɛrɛ tɛmɛ mu ko pa nka mi ye cɛ mu kɔnɔ panya n'a taamiya piya piya nka e ye fɛn ka mu kan dɔn n'i k'a fɔ dɔrɔn de ko kan mun fo i bɛ ka discours jumɛn k'a la o ko la tuguni k'i ka kan mun fo dɔrɔn de fɔ kan mun fo amona e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kelen i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko jara te zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala tezara